Les rois de Ségou. Ségou massacre. Yaye Ségou ye tamosa jarayo. Yaye Ségou ye gayoro kwasade. Yaye Ségou ye chefari dudo. Yaye Ségou ye gayoro kwasade. Les rois de Ségou. Niya jatemene. Mali be kun kankudu. Parce que Mali fan kelen na be histoire kera ni cogo ni la. Kelew de kera ka jamana sima jo ka fo a jora te abana te nkalodo ni jora wakati do kelew beke. Ay du yere kono keleti kewa. Les rois de Ségou. Ségou massacre abipma anga massacre koro ananga kokoro bauka sanjante meneu la. Les rois de Ségou, en dambé de girato d'ana, en yere de girato d'ana, ni koko ke. Philippe c'est qui sur le de là. Philippe sur le de là. Ne connaît Philippe Migné, les rois de Ségou là. Oye musique fanfelay. Ne connaît Philippe Migné, les rois de Ségou là. Oye musique fanfelay. Nya do sa do se ga fo ayi on de bora ni siena ni ma menate de ama wa ni mana fana bora be ba fe ga brifini sama ki birna yi koy be ba fe ki ni roni sarala mo situation ga fo ko kele kera ko ne de burla mo situation ko fo Anta fama anta jamana tigi mode anta koy anta fama anta fanga flaje de anta so anta fama anta jamana tigi mode anta koy anta tigi mode anta so ayeto anga bitombaro ya sabaro bedia fama ya borongolija bitombaro kadi bakeme baro ayeto anga bitombaro borongolija ayeto anga bitombaro ya sabaro bedia fama ya borongolija bitombaro kadi bakeme baro ayeto anga bitombaro borongolija. De Ségou ni anya yere ye akono anya ndambe ye akono anyi fanga ye akono ay kofe mogo blaka ambonya afora walikana katla ka fo anyere ka kana anyi dambe ye akono anyi bonya ye akono anyi karama ye akono aye ambla fana anga anyere labe an labe ni tundo de na ya soro mogo min tunjengeni do ayobla oko o labe ayere ka bonya kono aka dambe kono abokulo kono jeli maka ne furu ke nyuma ye tienfo jelu na nga chefarun to aduma fo puma be Ségou bi lombo lamba nga Ségou ti bi abada yo na mayo na magwa ni do adi jugudo na mami do manangolo jarala ngisa ye koble nyuna la ini da uye ngolo jugu ye ne kwa beme ni bebe ne be Ségou